N'i ye article 31 nin yɛrɛ ta, an ka sariya sunba mun bɛ kan ka a baara, baara ma kɛ fɔlɔ dɛ. Fɛn kelen bɛ yen mɔgɔninfinya la, i taara ekɔli la, i ma taa ekɔli la, fɛn dɔ bɛ yen, an faw n'an baw, u ye an sɔn o la. O ni kalan, nanzara kalan, ka taa sigi ban kan, o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. O ye mun ye? O ye jateminɛ ye. Sɔnni ka girin ka bɔ, i bɛ toujours i bɛ jateminɛ kɛ. Fɛn bɛɛ ye tɛgɛ kɔnɔ, i y'a lajɛ, i ye mun de faamuya a la? I ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ baara kelen na ɲɔgɔn fɛ, karisa, ne vraiment nin yɔrɔnin a bɛ ka ne tɔɔrɔ dɛ, e ka faamuyali ye mun de ye? N m'a fɔ n kan tɛ activiste bɛɛ ma dɛ. Ni n ko n ko ni bɛɛ wele, n ye nkalon tigɛ, mais dama damani bɛ yen. Bumabɛli y'a fɔlɔ ye, n m'a tɔgɔ fɔ bi. Bumabɛli y'a fɔlɔ ye. N y'a wele k'a fɔ a ye, n ko a ka di n ye ni pour que an ka se ka transition dɛmɛ, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. N'i bɔra fɛn dɔ kalama, ne tɛ mun kalama, n'i bɛ n'i da maga la, n'i b'a dɔn vraiment a kuma jamana ko kuma de don, jamana kunkanko de don, a kɛn bɛ k'i tɔɔrɔ, n'a ma k'i ma baasi ye, i bɛ se k'an wele, an bɛ ɲɔgɔn sɔn hakilina na. N y'a fɔ Bubu ye, ni n y'a nkalon da a la, kiyamadon n ka taa bɔ a la. N y'a fɔ Bubu ye, siɲɛ kelen tɛ, siɲɛ fila tɛ. Ben, n y'a essayé ka Ben wele, mais an ma se ka fɛrɛ a kuma la. Abaka Sidiki Fɔnba, n y'a wele ka nin kuma kelen fɔ a ye. Amara Sila, juriste chercheur, n y'a wele ka nin kuma kelen fɔ a ye. Mais n ma fili, n ye kɔrɔya place kɛ dɛ, n ye n jɔ n kɔrɔya place la. N ma bɛɛ fɔ dɛ, parce que dɔw bɛ yen, ne t'olu jate. Mɔgɔ bɛ se ka boli dɔw nɔfɛ k'olu ye kumakɛlaw, k'u ye activiste, ne t'olu jate. N bɛ minnu jate n'u ka baara ni n b'a dɔn n'u bɛ se k'a bɛn, n y'olu de tɔgɔ fɔ aw ye. O kɔrɔ tɛ ko tɔw tɛ fɛn dɔn dɛ, u bɛ fɛn dɔn, mais ne ka jateminɛ la, n ye mɔgɔ damadɔ de wele. N ko a ka d'an ye, ni fɛn bɛ yen, an ka ɲɔgɔn wele, an n'an ma sigi ka kuma kɛ, an ka ɲɔgɔn wele. U y'u ban. Don o don u bɛ bɔ, u bɛ kuma, u y'u ban. N ko d'accord, Bubu, est-ce que an tɛ se ka fɛn dɔ sigi sen kan mun b'a to an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la, an bɛ se ka hakilinataw falen, an bɛ se ka jamana dɛmɛ n'a ye cogo min na? A ko ko activistes ka fɛn dɔ créé la, n t'a dɔn, a y'a tɔgɔ fɔ ten, ko ale yɛrɛ bɛ a papier ko n'a fɛnw, a bɛ k'a ɲɛɲini, ko papier ninnu n'a y'u sɔrɔ, a bɛ sin kɛ. Fo bi n ma kibaruya sɔrɔ, fo bi. Donc réunion dɔ tun b'an bolo CPM la, n'o ye El Hadj Bokum ka n t'a dɔn ni parti de don ou bien mouvement ou bien mun, mais El Hadj Bokum ka bureau la, a ɲɛsin bɛ jardin la. N'aw n'i bɔra Bɛnbɛnba Babɛnba sira fɛ, komi i bɛ taa suguba la, a yɔrɔnin bɛ CPM. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen don dɔ la. Ale bo, ale Bumabɛli kelen yɛrɛ de ye ne wele ko an ka taa, ko ko dɔ bɛ ka sigi sen na. Sɔn'o ka kɛ, ne tun y'a kuma kun tigɛ don min na premier ministre nana, don min fɛnɛ na, a bɛɛ y'a ye télé la, premier ministre nana, a y'i jɔ goudron da la. N ko a ma: "Monsieur le premier ministre," n ko, "a ka di n ye an ka sigi ka kuma." A ko foyi den kelen t'a la, n'an pɛrɛla don o don, an ka taa. Ni n y'a da premier ministre la, sariyaso bɛ Mali kɔnɔ, a k'an wele. Ni n y'a da la, sariyaso bɛ yen, a k'an wele ko n ka taa bɔ a la. Ala ye seere, ni n y'a da la, Ala kana to n na. Premier ministre, n y'a fɔ a ye, a jɔn bɛ, an bɛ ka kuma. Mɔgɔ caman ye n photo ye, u ye n wele quand t'as vu le premier ministre. N tun bɛ ka k'o de fɔ a ye. N ko: "Monsieur le premier ministre," n ko, "je souhaite an ka sigi ka kuma, vous rencontrer, parler." A ko: "Y a aucun problème, n'aw pɛrɛla don o don, aw ka na." An bɛ ka k'o fɛn préparer. N bɛ kuma fɔ a ye pour que a ka faamuyali kɛ k'a dɔn ko ko min bɛ ka kɛ nin, u bɛ ka k'u daba kama de. K'a fɔ k'u t'a dɔn, o tɛ dɛ, u bɛ ka k'u daba kama, mais kun de don, n t'a dɔn, Ala kelen de b'a dɔn. Donc Bubu kelen nin, a ye ko ne ma ko ɲɔgɔn ye bɛ Bokum ka yɔrɔ la. Ne taara u bɛɛ ɲɛ siɲɛ fila. Don fɔlɔ, a y'a fɔ ko n ka taa, n ta la, a m'a présenté k'a bɛnna ni Burkinabéw ka fɛn dɔ ye. Donc u tun bɛ place de l'Indépendance la, je crois, monument de l'Indépendance, je crois. U taara ka Burkina coup d'état soutenu. J'ai dit: "C'est une bonne chose." N ko: "Mais au moins i tun bɛ se k'a fɔ n ye." O kɔfɛ, réunion filanan mun bolodala, Yann'o cɛ, an tun kumana k'a a y'a yira n na ko est ce que i b'a dɔn ko an ka baara kɔnɔna la, an ye premier ministre kunbɛnli min kɛ, ko dɔw bɔra an kɔfɛ ka taa wari minɛ n'an tɔgɔ ye. A m'aw tɔgɔ fɔ n ye, mais kɔfɛ n tulo nana don minnu y'a kɛ, olu fana tɔgɔ fɔla n ye, k'u taara 11 millions minɛ Kuluba anw tɔgɔ la. Tiɲɛ don, nkalon don, Ala de b'a dɔn, parce que bɛɛ a bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko il n'y a pas de fumée sans feu. Bɛɛ da tun b'a kuma na. Donc u nalen réunion la, à peu près avec 2 heures, 2h30 de retard, n ye Bubu fo, Bubu ma ne jaabi. N y'a fo siɲɛ filanan la, a man jate. Siɲɛ sabanan, n ye Bubu fo, a man jate. Amara nana, Amara Sila, n y'a fo, a man jate. Siɲɛ saba, u saba de nana, Bubu, Amara, Magangile. Pɛrɛn-pɛrɛnli nana daminɛ. N bɛ ka kuma Amara fɛ, n k'i jɔ, an bɛ réunion na, an bɛ se ka faamuyali kɛ. N k'i est ce que Amara, est ce que Amara, est ce que Amara man jate foyi ye? A y'a ka pɛrɛn-pɛrɛnli kɛ fo ka taa ban. N bɛ ka dɔgɔ deli, n ko sabali, a man jate. Bubu Mabɛl bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn, n ko Bubu sabali. Bubu y'a kɛ komi a mago tɛ n na. Bubu ni Amara, u fila bɛɛ y'a kɛ n na. Nin t'a kuma fɔlɔ ye dɛ, mais n b'a fɔ parce que n bɛ ka wele Bubu ka ko la, ko k'a kɛ Ala kama, ko ka gɛrɛ Bubu la. Mais Bubu ye fɛn min kɛ, n b'a fɛ fɛnɛ diɲɛ bɛɛ k'a dɔn, ne nɔ tɛ dɛ, Bubu nɔ de don. Jamais an ma deli ka don da kelen fɛ ko n y'a janfa. An bɛɛ bɛ baara de la ko transition. An taara kuma kɛ la, u wulila ka taa, hali u m'u sara n na. Mais alors que ne tun bɛ yen Bubu ka appel kɔnɔna la, mais a ɲinɛna k'ale de tun y'a fɔ ne ye ko n ka taa. Mais comme hɔrɔnden, n'i ye ko daminɛ, i ti ne continue la ka taa ne ye. Hey, toi là, quitte à côté de moi et tout ça. Gaussou, Atagada. Alors donc, f'u nana ne don comme panel la, panel min kan ka coordination dɔ sigi. An bɛ baara min na dɛ, coordination ni a sigi kun yɛrɛ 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 dɔ de ye nin. Ni coordination nin tun sigira déjà, a dɔ ma une seconde, wuli. Allez. Ni coordination tun sigila déjà, a tun bɛna ye baara tagabolo a tun tɛ kɛ nin ye. Coordination bɛ ka sigi o, n'a ye mun jɛ, o bɛ don, n'a ye mun jɛ, o tɛ don, jagoya ko tɛ. Ka kuma fɔ, an tor'o la sans problème. Ni ko nana kɛ, ko nana kɛ, Amara ani fɛn a tɔgɔ bɛ la n kɔnɔ, Amara Magangile Tayiruba, u ye direct kɛ. U ka direct jaabi la, n bɔla a don t-shirt gɛmani la, n ko nin tɛ baara tagabolo ye. Aw bɛ ka kuma i n'a fɔ constitution, c'est le texte définitif. Amara, e yɛrɛ ko i b'a fɔ i yɛrɛ ma don o don juriste, chercheur. Est ce que nin chercheur tagabolo ya? Chercheur kɔrɔ ye mun de ye? Mɔgɔ min bɛ ko ɲɛɲini, mɔgɔ min bɛ dilanni kɛ. Mais nin tɛ chercheur tagabolo ye. A kɔrɔtɔla ka bɔ, et puis a bɛ ka exemple ta jamana minnu kan, a t'u dɔn yɛrɛ, a t'u ka constitution fɛnɛ dɔn, que ce soit la Russie ou la Chine. Donc u nana, u y'a ko kɛ, n ko non, a tɛ kɛ tan. Ce n'est juste qu'un avant-projet. O kɔrɔ ye mun ye? Yɛlɛma bɛ se ka don a la, falen bɛ se ka don a la. Ni mun ma bɛn, an bɛ se k'a fɔ nin yɔrɔnin tagabolo a man d'an ye, an ka bɔ a la. Mais n'i y'o kumakan mɛn, a bɛ kɛ aw ɲɛna i n'a fɔ c'est le texte définitif. Texte définitif ye mun de? C'est-à-dire amendement ni fɛn bɛɛ kɛla ka ban, donc a texte bɛna ta ka taa référendum na, alors que c'est pas le cas. O tɛ. A bɛ comme sisan, i ye so jɔ, i ka so jɔni a sera niveau dɔ la, i y'i furumuso wele ko ka na. N y'a kuma fɔ Daniel ye bi, k'i furumuso ka na so lajɛ. E ye so jɔ, a kana lajɛ, a b'a fɛ modification min ka don so la, e b'o modification kɛ. Muso nana, a ye so yɔrɔnin min na dɔrɔn, a commencé ka kɛ pɛrɛn-pɛrɛn: "Ee, ne tɛ nin fɛ dɛ, i ye nin kɛ tan dɛ, ne mun ko sugu ye?" I ko non, so ma ban, n y'i wele i ka na lajɛ, modification bɛna don a la. E b'a fɛ modification ka don yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn? Ah dɛ, oh dɛ, i ko non, a tɛ kɛ o cogo. C'est le même scénario. Constitution, avant projet. Assimi ye a jɔyɔrɔ kɛ, Assimi y'a ka baara kɛ. A ye panel dɔ sigi n'a bɛ f'o ma commission de rédaction. Olu ye u ka baara kɛ ka présentation kɛ. Mais n bɛna yɔrɔnin dɔ fɔ. Filiba fɛnɛ bɔla yɔrɔ min na, dɔ ye ne wele k'a fɔ ne ye, je crois que ko maître Cheikh Oumar Konaré ani John tuguni, ko mɔgɔ damadama bɛ mun ye rédaction kɛ, k'u bɔla ka kuma. Mais ne yɛrɛ ye Cheikh Oumar Konaré ka kuma lamɛn, ne ye 5 minutes dɔrɔn kɛ, minute 5 dɔrɔn n bɛ kan k'a lamɛn. N t'a dɔn ani jɔn de tun bɛ émission na. N tɛmɛna, n ko c'est pas la peine, n ko c'est quelqu'un comme ça, a ka dɔgɔma tɛ dɛ, n ko c'est ceux-là qui ont rédigé la constitution là. N tɛmɛna, hali ma lajɛ tuguni, je n'ai même plus cherché à comprendre. Mais mɔgɔw ye ne wele kunu, dɔw ye ne ɲininka ko Keita, est ce que e de ma constitution de rédaction kɛ k'a di ninnu ma? Parce que e bɛ constitution dɔn cogo min na, minnu yɛrɛ y'a rédaction kɛ, u bɛ dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw komi e bɛ k'a fɔ cogo min na. Pédagogie t'u la a fɔ. Mais sɔnni an ka se nin yɔrɔ la, n ye Ala deli fɛn dɔ la, aw bɛɛ ye n seere. A don n ye appel lancé, n ko Ala, i ye n seere. Aw mun bɛ ka ne lajɛ, a ye ne seere. Mali ye n seere. N ko Asimi, ni ma a kɛ cogo dɔ la ka anw gɛrɛ i la ka se ka na ni nin texte explication ye, n k'a mankan bɛ bonya dɛ. Hali minnu yɛrɛ ye constitution kɛ, minnu yɛrɛ y'a rédaction kɛ, u tɛ se. U ye baara ɲuman kɛ dɛ, a tɛ komi u ye constitution dilan k'a man ɲi la. Constitution ka ɲi fo k'a faga, mais olu yɛrɛ min y'a baara kɛ, u tɛ se. C'est à dire, a fɔ cogo a t'u la, a dɔnniya a t'u la. Bɛɛ n'a ka baara de don. An ye nin de fɔ Asimi ye, n ko Asimi, a kɛ Ala kama, an wele, an b'i dɛmɛ, an wele, an b'i dɛmɛ. Dɔw bɛ ka ne ɲininka, dɔw yɛrɛ dimi ko e bɛ ka kuma i n'a fɔ e yɛrɛ de y'a kɛ, parce que n b'a dɔn, parce que Ala y'a dɔnniya, Ala y'a nɔgɔya n ye. N b'a dɔn, fɛn min sɛbɛnna kɔnɔ, n b'a dɔn. N tun tɛ yen, mais bilahi, minnu ye constitution sɛbɛn, o n b'u bɛɛ bonya dɛ, mais u tɛ yen k'u bɛ se ka constitution k'a explication ni ne ye n da maga la k'u bɛ se ka kelen bɔ a la. Minnu ye constitution dilan, ni n y'a kɛ, u tɛ se, u bɛ tugu n kɔ. Mais ne m'a kɛ, olu de y'a kɛ. N ma sigi n'o ye tile kelen, n t'u si dɔn, hali n t'u tɔgɔ dɔn. Mais ne bɛ se k'o kɛ cogo di k'olu yɛrɛ min y'a dilan, k'olu bɛ dɛsɛ k'a fɔ maliyɛnw ye? Ne don, maliyɛn caman dusu bɔla parce que ko Cheikh Oumar Konaré k'a kuma cogo ma ɲɛ, a ye kuma dɔw fɔ, a tun man tɛ ka mun fɔ. Et puis c'est vrai, ne y'a vidéo lamɛn, ale kelen tɛ, je crois mɔgɔ fila de bɔla k'u kuma na, u kuma cogo ma ɲɛ. Mais c'est vrai, maliyɛnw tɛ naloma ye, maliyɛnw tɛ bagan ye. Mali, on a un problème sérieux, la France. Donc ni France tɔgɔ bɛna utiliser cogo dɔ la an ka constitution la, hali n'a utiliser la, mais fɔcogo b'a la mun b'a to maliyɛnw b'u muɲu ka kuma dɔ kɔnɔ. Fɔcogo b'a la mun b'a to maliyɛnw, hali n'u dusu bɔnnen de don, u b'u muɲu ko d'accord, kuma n'a fɔcogo kama ani hakiliya bɛ yen, an b'a to o kama. Mais minnu ye rédaction kɛ, a bɛ comme u mago t'a la, a bɛ comme u tɛ maliyɛnw jate, a bɛ comme u ye baara kɛ, u bɛ na, u b'a fili maliyɛnw kan ka taa n'u yɛrɛ. Olu tilal'u ka baara la, on s'en fout, on laisse. Assimi, c'est ce qu'on te dit, c'est dangereux, c'est dangereux. Ninnu y'i ka constitution dilan, tiɲɛ de don. N k'i ka constitution, parce que a bɛna e tɔgɔ de don, e de bɛna signer, e de bɛna promulguer. A ma ye wa? Donc a jɔ tan, an bɛ tila tuguni. Donc an bɛ Ala deli fɛn min na, an bɛ Ala deli fɛn min na. A ye jɔ tan, on va aller doucement. Oh, on va aller doucement. Voilà, on va aller doucement. An bɛ taa dɔɔni dɔɔni, an bɛ taa dɔɔni dɔɔni. Voilà. Alors donc o de don, c'est ça la réalité, c'est ça la réalité. Ma a sɛbɛn, mais Ala barika la, an bɛ se ka maliyɛnw bilasira ni hakilina ye k'u bɔ fili kɔnɔ. Donc i y'a ɲini i dɔgɔw fɛ, i y'a ɲini i dɔgɔw fɛ k'u ka na k'aw ka baara kɛ, mais dɔgɔw y'a yira k'u mago t'i la. Dɔgɔw y'a yira k'olu b'u ka ko kɛ, k'u mago t'i la. I m'a ye wa? Donc u y'u ka baara kɛ. Moi, je suis pas contre, je ne suis pas contre. Donc ne fɛ, i y'a yira dɔgɔw la ko ni jamana ko dɔ bɛ yen, ni document dɔ bɛ yen, ou bien ni fɛn important dɔ bɛ yen, an ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn bilasira ni hakilina ye. Si au lieu de ça, dɔw bɔra ka kuma dɔw fɔ, mɔgɔ caman peut-être olu a b'u ɲɛna k'u bɛ tiɲɛ kɔnɔ, parce que u bɛna fɔ mɔgɔ caman bɛ kan k'u wele k'a fɔ qu'ils ont bien fait, ils ont très bien fait. Ça, c'est leur choix. Mɔgɔ tɛ se ka jigin mɔgɔ la o la. Mais c'est la même chose qu'on nous dit aussi. Kuma kelen bɛ fɔ anw ye, o kuma kelen de bɛ f'u ye. Mais Ala de bɛna bɛɛ ka tiɲɛ bange don dɔ la. Ala de bɛna i jɔ, a bɛna laban mun ta la, an b'o de dɔn. A bɛna laban fɛn kelen min na, o ye Mali ye. Keyita tɛna disi gosi k'a to la ne ta la, n mago den kelen t'o la. A bɛna to Mali ta de la. Donc il est important, n'an bɛ kuma, an ka jateminɛw kɛ, parce que mɔgɔw b'an lamɛn. Hali bi n ye direct kɛ, ɲɛ bɛ dɔw la, u bɛ kuma langolo la. A don ta dɛ, c'est bambara dɛ, c'est sorti. J'ai dit: regardez-moi des gens comme ça là. I bɛ ka kuma fɔ, hali i t'a dɔn k'i bɛ ka k'i yɛrɛ lagosi mɔgɔw ɲɛkɔrɔ. E bi, i bɛ ka k'i plainte minnu kɛ, i bɛ ka kɛ ni bamanankan de ye. Fɛn fɛn bɛ na ni naganagakan ye, bamanankan de don wa? Aw yɛrɛ dɛsɛlen bɛ ka aw yɛrɛ ka kan, aw la t'a dɔn a b'a sɛbɛn cogo min na ka commentaire kɛ n'a ye. Aw si tɛ se, aw bɛɛ bɛ français de la, aw bɛɛ bɛ ka sɛbɛn ni français de. Aucun parmi vous, fɛn fɛn bɛ ka k'i plaigner, on n'est pas d'accord, on est ceci, u bɛ ka commentaire langolo fɛn fɛn bila, tout est en français, même pas en bambara. Donc déjà, pour moi, n bɛ Ala fo k'Ala barika da, mon combat, il est gagné. Je n'ai plus de combat. Parce que ni aw dɛsɛlen don mun, aw yɛrɛ ka hakilinataw n'a ka miiriya ka sɛbɛn bamanankan na, pour moi, c'est fini. Sɔnni an k'a fɔ k'an bɛ bamanankan kɛ kɛlɛ, mun na o m'a fɔ ko ka constitution yɛrɛ sɛbɛn bamanankan na? Munna a ma fɔ ko ka constitution yɛrɛ sɛbɛn bamanankan na? An k'o fɔ kɛ, an k'o fɛnɛ, o fɛnɛ bɛ se ka kɛ. O constitution bɛ se ka sɛbɛn bamanankan na. O munna o bɛɛ ma fɔ? Mais constitution sɛbɛnnen bɛ français la, a bɛ ban tuguni ka wuli k'a bɛ kɛlɛ dɔ kɛ. Aw yɛrɛ bɛ tila tuguni k'a ka message bɛɛ ci français la. Aw bɛ wuli k'a bɛ kɛlɛ kɛ. O de y'a to mun ye constitution sɛbɛn, u ye mun de fɔ? U ko ko la langue d'expression. E Ala, nanzarakan ka di kuma dɔw la sa. La langue d'expression et la langue officielle, kelen tɛ. On dit la langue d'expression française, la langue d'expression française. Donc u ye français k'a minɛ k'a seere k'a dɔgɔya ka na bɛn ko kuma dɔrɔn. An mago bɛna kɛ français la ka kuma dɔrɔn de kɛ. Ni ci minnu bɛ yen, officiel bɛ taa, a bɛ kɛ français la, a banna. Mais ce n'est pas la langue officielle, parce que quand c'est la langue officielle, ça devient un patrimoine de l'État. Ni faamuyali ka gɛlɛya. Langue nationale, n'a tun fɔra ko français, ko tu es langue officielle, donc ça devient d'une certaine manière un patrimoine de l'État. Mais on dit la langue d'expression, donc u y'a bɔ langue officielle la k'a kɛ langue d'expression ye. A bɛ comme sisan quoi. Aa, cɛ min bɛ taa la nin, cɛ surunin, n'i ko cɛ surunin, a bɛ dɔn sisan. A cɛ min bɛ taa la nin, u bɛɛ bɛ kan ka taa, u bɛɛ. Mais n'i ko cɛ sirinin, mun ye cɛ surunin? A b'a kɔ munumunu k'i filɛ o. Donc langue d'expression, ɲɛ bɛ dɔ la ka taa sigi Gandhi ka plaqué to kan ko Aziz, a b'i sigi ko ni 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 langue de. Petit, i tɛ taa sigi école la ka kalan kɛ hali bi, a b'i ɲɛna k'i bɛ fɛn dɔn. Mɔgɔ fana b'a, ah, Aziz, Aziz, il est nul. On dit: dans le pays des aveugles, le borgne roi. Fiyentɔw ka jamana la, mɔgɔ mun ɲɛ bɛ kala fɛ, olu de bɛ kɛ faama ye. Dans le pays des aveugles, le borgne roi. Mun de faamuyali ka gɛlɛn? Dans la langue d'expression, ce n'est pas la langue officielle, la langue d'expression. Donc a danna la langue de la communication, la langue parlée, la langue d'échange, la langue de discussion. Qu'est-ce qui est compliqué ici? Ce n'est pas la langue française. Parce que quand on dit la langue française, c'est-à-dire que an bɛ Faransi n'a ka histoire n'a ka culture k'o bɛɛ de ta ka n'o don anw ka jamana kɔnɔ. Quand on dit la langue officielle, o kɔrɔ de Faransi n'a ka fɛn bɛɛ, tout ce qui englobe la langue française, an b'o de adopter. Mais on dit non, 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 o tɛ dɛ. Kuma dɔrɔn, la communication, l'expression, le moyen qu'on utilise pour communiquer. An bɛ o dɔrɔn de don. Mais entre-temps, constitution ko tuguni, an ka langue nationale, mun ye langue patrimoine culturel ye, an ka langue nationale ko taali ɲɛfɛ, jagoya, jagoya, a bɛ kɛ langue officielle ye. Mais pour k'o ka kɛ, Fɛn dɔ de bɛ yen, a bɛ fɔ a ma ko la loi d'application. Donc constitution, o t'a fɔ ko kan ka kɛ cogo min na. Constitution bɛ fɛnw de yira, c'est la base juridique du pays. Constitution bɛ fɛn de yira. Sisan, sariya min b'a to constitution ko ko tan, a ko kan ka kɛ cogo min na, sariya de bɛ tila tuguni ka ta, loi de bɛ voter sisan k'a fɔ ko on va appliquer comme ça. C'est la loi maintenant qui vient donner vie et forme à la constitution. Mais alors, ah alors, aïe Jota, tu n'es pas d'accord avec moi, je vais te remercier. Donne-moi une seconde, il y a un gars qui doit, il y a un gars qui doit, voilà, merci, monsieur Amir, il faut partir. Donc, je vais indexer, c'est mon droit d'indexer. Si ça te gêne, je suis désolé, il faut te désabonner. Je vais être clair. Alors donc, on ne peut pas permettre ça. Faut pas indexer, faut pas indexer. Ils sont sur le point de brûler le pays, tu me dis, faut pas indexer. Faut pas indexer. Alors donc, comment, donc, laissez. Alors donc, Daniel, veillez au grain, s'il vous plaît. Hein, les microbes qui viennent, il faut les dégager. Alors donc, sariya mun filɛ nin ye, donc possibilité bɛ yen. N y'a fɔ bi, n y'a fɔ kunun, n bɛ segin a kan. Possibilité bɛ yen. A possibilité ye mun de ye? Possibilité, an bɛ se k'a fɔ sisan ko CNT, comme aw de kan ka amender, an b'a ɲini aw fɛ, ni texte sera yen, a ye la dernière phrase de l'article 31, la langue France, la langue d'expression française, an b'a fɛ aw k'o bɔ yen, ou bien hali n'a b'a to yen, an b'a fɛ aw ka anglais fara kan, aw ka allemand fara kan, aw ka espagnol fara kan, aw ka bamanankan fara kan, fɛn fɛn y'aw diya. Mais an b'a fɛ a kelen kana to yen, soit a bɛ dɔ fara kan, soit a b'a bɔ yen. Ça, c'est ce qu'on appelle l'amendement. Donc amendement bɛ kɛ o la. Ni amendement kɛla, en ce moment là, gouvernement ni CNT, u bɛ texte échanger fo ka t'u bɛn. N'u bɛnna kan kelen ma tuma min na, en ce moment là, le texte définitif de la constitution, a rédaction bɛ kɛ. N'a rédaction kɛla sisan, a bɛ ta ka taa n'a ye, CNT b'a voter. Ni CNT y'a voter sisan, AIGE ani gouvernement, le ministère de l'administration territoriale, u bɛ sigi et puis u bɛ date dɔ dɔn, date référendum bɛ kɛ mun kɔnɔ. Donc ce sera la première élection de l'AIGE. Donc u bɛ date ta k'a ɲini maliyɛnw fɛ, maliyɛnw kana k'u prononcer. Et puis o ye kelen. Filanan tuguni, maliyɛnw bɛ se k'a fɔ ni constitution ni anw t'an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Donc maliyɛnw bɛ se k'u voter don, maliyɛnw b'a fɔ non, on veut pas de la constitution. O fana ye possibilité ye, mɔgɔw ɲɛ tɛ mun na. Bi, maliyɛn tɛ se ka minɛ ka siri ka bila fɛn na diyagoya la o. Donc ni vote dɔ sera, minnu ko ko oui, olu b'u ka campagne kɛ, minnu ko ko non, olu b'u ka campagne kɛ. An bɛna dɔn o de la n'an bɛ se ka confiance kɛ AIGE la ou bien non, ni élection kɛla a ɲɛ ma, ni résultat respecté la. Donc ni maliyɛnw ko, ni minnu ko ko ils veulent pas de la constitution parce que a dilan cogo ma bɛn o ma, n'olu selu ka campagne kɛ cogo la, évidemment le non va gagner. Donc ni non gagne, ça veut dire que constitution tɛ falen. Donc ça veut dire que constitution tɛ falen. Ni non, ni minnu ko k'olu ma sɔn, ni mɔgɔ minnu ko, ni kalata kɛla, référendum sisan, ni parce que groupe fila de bɛna campagne kɛ référendum senkɔrɔ, minnu b'a fɛ ko ka constitution basigi ani minnu ko k'u tɛ constitution fɛ. Donc bɛɛ b'i ka campagne kɛ. Sisan, ni minnu t'a fɛ k'a ka k'a ye, n'olu sel'u ka campagne na, ni kalata kɛla, olu de bɛ gagner. Donc n'u gagnera, constitution a bɛ annuler, a tɛ ta tuguni. Kɛlɛ tɛ yen o. Ne t'a dɔn nin faamuyali o ye fɛn jumɛn ye tuguni, ko bɛɛ bɛna sigi ko kuma dɔ bɛ fɔ transition ma, an bɛna sigi ka kuma dɔ fɔ Assimi ma, an bɛna sigi ka ko dɔw kɛ, fɛn min tɛ bɛn an yɛrɛ ma, an bɛ pan ka woloki ka dɔw dɔgɔya n'o ye, alors que c'est très simple. Élection n'a fɔla ni nin bɛ kɛ nanzaraw fɛ. sans problème. Fɛn min faamuya, nafa jumɛn de b'a la k'an ka kɛlɛ kɛ élection nɔfɛ? Donc nin b'a yira ne la hali bi que on n'est pas encore mûr pour la démocratie. Hali bi nin bɛ mɔgɔw la siran k'an yɛrɛ ɲininka: est ce que an ka démocratie, est ce que an sela a kɔrɔ hali bi? Est ce que an ka démocratie, est ce que an bɛ ka faamuya hali bi? Mais pourtant an bɛ ka cadre mɔgɔw de 91 ni 92 mɔgɔ, an bɛ kan k'olu dɔgɔya. U ye jamana kɛ tan, u ye jamana don tan. Mais anw yɛrɛ, anw yɛrɛ denmisɛnninw b'an cɛma, anw yɛrɛ n'an dɛsɛla k'a fɔ ko nin ye démocratie fɛnɛ tagabolo de, k'a dɔn ko démocratie, y a des lois et y a des règles. N'i ko k'i tɛ sɔn a ma, a fɔ ko Mali ka bɔ démocratie kɔnɔ, c'est tout, bɛɛ b'a sago kɛ. Mais n'an bɛ démocratie kɔnɔ, il faut qu'on respecte le minimum. Donc ni minnu ko k'u ma sɔn, n'a ma bɛn minnu ma, olu b'u commencer k'u préparer k'a fɔ ko constitution nin, an t'a fɛ k'a ka basigi. Constitution, nous, on va faire campagne contre la constitution. U bɛ se k'o kɛ o. Donc élection don, ni non de gagnera, il n'y a pas de constitution. Ni oui gagnera, la constitution va s'appliquer à tout le monde. Et bah là, il faut fermer le micro, s'il te plaît. Donc nin ye fɛn de ye, mɔgɔ man tɛ k'a fɔ k'i b'a kɛ mankanko ye, k'i b'a kɛ fɛnko ye. Mais ne ka problème bɛ yɔrɔ min na, kuma fɔcogo dɔ de man ɲi. Kuma fɔcogo kana jamanadenw fitina parce que i b'a fɛ mɔgɔw ka tugu i nɔfɛ, kana jamanadenw fitina parce que i b'a fɛ mɔgɔw k'i wele k'a fɔ k'i ka baara kɛ, kana jamanadenw fitina parce que hakilina wɛrɛ bɛ yen. C'est ça qui est dangereux. Baara nin caman bɛ ka kɛ n'o de ye, o de cɛ man ɲi, o de cɛ man ɲi. Parce que n'i y'a ye fɛn fɛn bɛ kan k'i plaigner, que ce soit Aziz, que ce soit Beau Mabel, que ce soit Amara Juriste le chercheur, m'u tɔgɔ fɔ n'a ma bɛn mɔgɔ ma, je suis désolé, c'est la vérité. Mais pourtant 3 mois dila u bɛɛ ma, 3 mois dila ko bɛɛ k'i da don kuma la, mɔgɔ si, personne parmi eux. Kaban tuguni, site internet fɛnɛ tun bɛ yen, u bɛ se ka proposition kɛ, u y'u ban o bɛɛ ma. Mais o kɔfɛ tuguni, sariya bɛ possibilité wɛrɛ d'u ma, u bɛ se ka CNT écrit k'u ka amendement proposition kɛ. Ni CNT m'u ka amendement proposition ta, sariya bɛ sira wɛrɛ d'u ma tuguni. Élection ni référendum sera, u bɛ campagne kɛ pour le non, ko mɔgɔ kana voter, u b'u cɛsiri k'a fɔ k'a man ɲi. Mais n'u ser'u ka campagne na, a tɛ voter. N'u ser'u ka campagne kɛ cogo la, constitution tɛ tɛmɛ. Donc sira de ka ca u bolo sariya kɔnɔ, u bɛ se ka baara kɛ sans que u ka transition dénigrer, u ka Asimi dɔgɔya. Bon, o de tɛ ka bɛn ne ma. N b'a fɔ ka jɛya, o de tɛ ka bɛn ne ma. Depuis Ala ye n danbe nin kɛlɛ la, je n'ai jamais fait palabre de personne, mais ni ça a exagéré, ça a débordé, ce n'est pas bon. Nin tɛ baara tagabolo ye, nin tɛ Mali kura jɔ tagabolo ye. Donc an bɛ baara kɛ nin cogo la. Donne-moi une seconde. Donc possibilité b'u bolo, mais olu kɔrɔtɔ kun ka kuma sugu dɔ b'u da kɔnɔ. Possibilité filan fɔlɔ fɔlɔ, a fɔla k'a ka taa ko ka taa fara fɛn kan, ko ka taa fara. Mon ami, j'ai écouté ce que Aziz a dit. S'il a fait une bonne proposition, c'est ton problème. Ça ne me regarde pas. Je l'ai écouté sur le plateau de Gandhi. Ok? Donne-moi une seconde. An bɛ baara caman kɛ bi. Alors donc, je le dis, je le répète, n bɛ segin a kan. Possibilité tun dil'u bɛɛ lajɛlen ma ko ka u ka proposition kɛ commission ye, u si m'a kɛ. Site internet tun bɛ yen, a yirala ko mɔgɔ caman taara lajɛ, plus de 58 000 personnes et plus de 1500 propositions, o de kɛla. U ma taa. Proposition 1500, o de kɛla site kan. Proposition 1500, mɔgɔ 18,000, olu de tun taara site kan. Mais ninnu si ma taa, u tun t'a la. Deuxièmement, no n'an ma o kɛ, o tɛ baasi ye. Sariya bɛ sira wɛrɛ yira aw la. Amendement kuma la, a b'a kɛ cogo bɛɛ la. CNT ka bureau ma datugu. Aw ka proposition min ye, a b'a sɛbɛn ka taa di CNT ma. Ni CNT ma aw ka proposition ta en compte, aw b'a préparer campagne kɛ pour dire que a constitution a man ɲi, on n'est pas d'accord, c'est pas une bonne constitution. Ni Ala y'a kɛ ni Maliyɛnw ye aw ka campagne lamɛn, constitution tɛ tɛmɛ. Mais ni Maliyɛnw n'u m'a lamɛn, n'a voté, c'est fini. Donc sisan, nin bɛɛ kɔfɛ, mankan nafa ye mun de ye? Pɛrɛn-pɛrɛnli nafa ye mun de ye? An ni Asimi ma bɛn, nin t'an bɛnkan ye, a nafa ye mun de ye? Ça servit à quoi? Parce que aw kuma cogo, minnu bɛ ka sigi ka naganaga kuma fɔ, m'aw jaabi. Il y a des Maliens de l'extérieur. Dɔ ye ne wele, a ko: "Keyita, walahi, n t'a dɔn n bɛ Ala fo cogo min na, mais Ala ka fɛn k'i ye, i ma sigi ni fɛn min ye. Bi i ye fɛn mun kɛ ne ye, ne tun t'a dɔn ni ne tun bɛ balo ka dugusɛgɛ kɔnɔ, tellement ninnu ka kuma a tun donna n farisogo la, tellement o kumakan a donna n na, n t'a dɔn n tun bɛ diɲɛ cogo min na. Mais n tun sigilen bɛ k'e de kɔnɔ. E bɔra ka explication min di, Keyita, bilahi, a kɛla i n'a fɔ jisuma tala ka bɔn n kan. Ala k'i sara, Ala k'i jugu, Ala ka fɛn yira o la, o ma sigi ni mun ye." A ye duwawu baden de kɛ. J'ai dit merci, mais an ka baara de don, il faut qu'on le dise. Moi, est-ce que ça veut dire que bon, constitution ni article 195, mais hali article kelen tɛ ninnu ka problème ye, phrase kelen dɔrɔn de don. C'est à dire u b'a fɛ ka jamana dafiri phrase kelen kama, phrase kelen. Hali article 31 yɛrɛ tɛ. Mɔgɔ bɛ ka don fili la ko article 31, article 31, nkalon de don. Article 31 tɛ. Article 31, la dernière phrase, o de don, phrase kelen. Hali article kuturu yɛrɛ tɛ. Article 31, la dernière phrase de l'article 31, o de y'u ka problème ye. La dernière phrase. Sisan, article 195, ninnu ma foyi ye, mais article kelen, o phrase laban, o phrase laban, article complet yɛrɛ tɛ, article 31 yɛrɛ tɛ. A bɛ k'a fɔ ninnu article 31 yɛrɛ tɛ, parce que article 31 ka ca. Ce n'est même pas l'article 31, c'est la dernière phrase de l'article 31. Article 31, kuma laban, article 31 kuma laban, o dɔrɔn de ye problème ye. Article 31 yɛrɛ tɛ. Ni mɔgɔ min ko ko article 31 de don, i ye nkalon tigɛ. 31 tɛ, a kuma laban, la dernière phrase. Mais o kɛlɛyɔrɔ bɛ min? On souhaite que ce soit que la France, on souhaite que l'expression, on souhaite que l'expression française ne soit pas la langue officielle. Monsieur au CNT, faites tout pour qu'on retire. Parce que Mali bɛ se ka fɛn dɔ kɛ, n y'a fɔ bi, n bɛ segin a kan. Le Mali peut créer ce qu'on appelle un vide juridique. Vide juridique ye mun? C'est-à-dire que la langue nationale, Mali bɛ se k'a fɔ: je vais attendre, an bɛ se ka 2 ans de constitution ma, ou bien un an de constitution ma, an bɛna constitution, an bɛna ka a modifier. O kɔrɔ ye mun ye? An bɛna sisan langue nationale, an bɛn'o déterminer, mais entre temps, la langue d'expression française, o bɛ bɔ yen. A bɛ se k'o proposition kɛ CNT ye ko k'o bɔ yen. N'a ma bɔ yen, a b'a fɔ ko ka anglais fara a kan, ou bien ka allemand fara a kan, ou bien ka espagnol fara a kan, ou bien ka kan wɛrɛ fara a kan, mun b'a to a tɛ to français kelen ma. O bɛɛ bɛ se ka kɛ. Ou bien carrément k'a fɔ qu'il faut laisser un vide juridique en ce qui concerne la langue officielle fo ka taa bamanankan basigi, an ka vide juridique to yen. Donc ni bamanankan basigila tuma min na, bamanankan bɛna place la. O bɛɛ bɛ se. Il y a tellement de possibilités, an tɛ se k'an limiter kelen na. Et puis phrase kelen dɔrɔn de don. O phrase kelen, président dɔgɔyala. O phrase kelen, transition dɔgɔyala. O phrase kelen, Maliyɛn caman bɛ yen, dɔw sɔn tun bɛ ɲini ka cun kɔnɔ. A kɛla i n'a fɔ Mali janfa la, a kɛra i n'a fɔ an ye Maliyɛnw janfa, a kɛra i n'a fɔ an ye filaninkanfɔ kɛ. Même pas l'article 31, c'est la dernière phrase de l'article 31. Mais c'est pas bon, c'est pas bon. N bɛna aw sɔn hakili la, a bɛ minnu ɲɛnɛ ko pour moi, je devais faire ça autrement. C'est même pas la peine mɔgɔ ka message bila kɔfɛ, i tun kan ka kɛ tan, il faut les appeler. Je n'appelle personne. N b'o fɔ a ye ka gɛya, n tɛ mɔgɔ si wele. Je les ai appelés. Ala ye n seere, a kira ye n seere, kuranɛ ye n seere, Mali ye n seere. N y'u wele à plusieurs reprises, n ka baara kɛ comme ça, mais je n'ai jamais été entendu. Deuxièmement, loi électorale votée là, Mankan lankolon wulila à cause de ça. Mauvaise interprétation. À la don, n y'a fɔ Baka Sidiki ma, n ko mais est-ce que tu as bien lu la constitution? Et n ko la safurulɛ, la loi électorale. A don, Bubu ma ne wele, ne de ye Bubu wele. N ko Bubu, n ye fɛn loi électorale ci ma, est-ce qu'il y'a kalan? Mais en réalité, Bubu fɛnɛ tun b'a kalan. Donc Bubu tun bɛ kan k'i plaigner, mais a tun b'a kalan. Ne ko est-ce qu'il y'a kalan? Nin yɔrɔnin, est-ce qu'il y'a kalan? A ko a ci ma. O yɔrɔnin la, n ka mɔgɔ bonyata de don, n jigi misɛnyala dɔɔni. N ko mais attends, donc il n'a pas lu et puis a bɛ ka nin bɛɛ kɛ alors qu'il n'a même pas lu le texte. Il se plaint alors qu'il n'a même pas lu le texte. N y'a ci Amara jury chercheur ma, o fana y'i nɔrɔ fɛn kelen na, parce que o ka problème ye min ye, n'a y'i nɔrɔ mun na, o t'o bila. N ko Amara, ouvre l'esprit, ni kalan ka ɲɛ. A ma sɔn. N ko bon, n'a ma sɔn, moi je pense que la loi électorale, fɛn caman bɛ se ka fɔ a ma. Mais non, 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 i ma politicien dɔn, loi bɛ voter kɔfɛ, o bɛ nin kɛ. Ne ko moi, ça c'est pas mon détail, c'est pas mon problème. Moi, mon problème, est-ce que sariya a bɛ tiɲɛ kan ou bien a tɛ tiɲɛ kan? Keita, Mali politicien man ɲi. Je dis, je suis d'accord avec vous. Moi, c'est pas ni ne ka problème tɛ Mali politicien, ne ka problème ye mun ye? Est-ce que la loi est sariya ko min, est-ce que c'est bon? An bɛna taa lajɛ, an bɛna taa kalan. Fo bi, u si m'an wele k'a fɔ k'u y'a kalan, parce que u taara tiɲɛ ye. Abaka Sidiki yɛrɛ, olu COREM yɛrɛ y'i ban ka voter. Ils avaient leur raison, je respecte ça, mais j'ai dit voilà, monsieur Fomba, cette partie là il faut lire. CNT a kɛ tan dɛ, CNT Choguel dɔgɔya dɛ. J'ai dit ça, ça fait le jeu politique. An ka sɔn bɛɛ ma, c'est le même scénario qui est là. C'est pourquoi je dis an ka fɛnw kalan. Article 31 o, bon, sisan a yirala malien bɛɛ de la ko article 31 k'o de ye tasuma ye, k'o de kan ka wuli, k'o de man ɲi, alors qu'en réalité c'est faux. Ce n'est pas l'article 31. Article 31 tɛ. Article 31 kuma laban a bɛ fɔ yɔrɔ min na ko le français est la langue d'expression officielle, o dɔrɔn de don, foyi wɛrɛ tɛ. O dɔrɔn de don, foyi wɛrɛ t'a kɔfɛ. C'est à dire article 31 yɛrɛ tɛ. A kuma laban, la dernière phrase, c'est ça qui a créé ce tollé là. Mais malien dɔw ye n wele, u tɛmɛna Daniel fɛ, k'u b'a fɛ ko n ka conférence de presse organiser, ko parce que ne bɛ k'a expliquer cogo min na, hali minnu yɛrɛ ye constitution dilan, u dɛsɛlen bɛ k'a kɛ o cogo la. N y'a fɔ Daniel ye n n'a ka commencer à préparer des textes, des projets de lettres. On va réfléchir et puis on va saisir la primature et puis la présidence de la République. Et puis an bɛna yɔrɔ ɲini, an bɛ hôtel dɔ ɲini avec une salle de conférence. N tɛ taa conférence kɛ sur tout le contenu de la constitution, non. Ko n ka taa kuma dɔrɔn l'article 31. Donc ni Ala ka latigɛ de don, n'a bɛnna Ala ma, n'a jala Ala ye, mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka bɔ k'u ta kɛ dɛ, parce que malien ye fɛn min, n'u ye fɛn min dɔrɔn, u bɛ pan ka kɛ. Non, anw bɛ k'an ta dilan cogo min na, an b'a dɔn. Donc l'article 31, ni Ala sɔnna a ma, ni Ala ka jɛ de don, on va organiser une conférence de presse. On va inviter la presse nationale et internationale. N bɛ taa sigi k'a walawala bɛɛ ɲɛna. N b'a fɔ tuguni, ni Ala ka jɛ de don, une conférence de presse. N t'a date dɔn, mais ce sera fait rapidement. On va faire tout pour saisir les autorités k'a yira u la an b'a fɛ k'an da maga nin yɔrɔ la. N t'a f'u ye parce que n mago bɛ mɔgɔ ka dɔrɔmɛ kelen na. N b'a kɛ parce que Mali kanu de don, parce que maliyɛnw y'a ɲini n fɛ ko n k'a kɛ. Hali u y'a yira n na ko n k'a kɛ cogo bɛɛ la, ko don o don ne bɛ se k'a ni kuma kɛ pour que mɔgɔw k'a faamuya, ko parce que siɲɛ kelen a faamuyali ka gɛlɛn. C'est vrai, on dit la répétition est pédagogique. Donc segin a kan don o don, mɔgɔw k'a faamuya. Siɲɛ fɔlɔ la, u bɛ se ka u b'i neni. Siɲɛ filanan la, u bɛna jateminɛ kɛ. Siɲɛ sabanan la, u bɛ commencer k'u yɛrɛ ɲininka ni tiɲɛ dɔɔni t'i ka kuma la. Ani neni tɛ taa, ani neni kɔni, o ye diyagoya. U b'i neni, u b'i dɔgɔya, u bɛ fɛn bɛɛ f'i ma. Mais a conférence de presse n'an bɛna kɛ, an b'a sara a bɛɛ lajɛlen na. Ni minnu ko k'u bɛ Mali fɛ, ni minnu ko k'u b'a fɛ ko an ka ani baara kɛ ka maliyɛnw bɔ nɔgɔ la, an b'an bolo di ɲɔgɔn ma ka nin conférence de presse ka organiser ka maliyɛnw lalɔnniya la. Journaliste bɛ se ka ɲininkali kɛ. O n degeni b'o la depuis n den fitinin tɔ. U bɛ se ka ɲininkali kɛ. An ka lɔnniya min, an b'a kɛ, parce que problème bɛ yɔrɔ min na, minnu yɛrɛ ye constitution nin baara, u dɛsɛlen bɛ ka kuma kumakan mali mise. A ma fɔ ko ka Maliyɛnw sago don u tulo la, an an tiɲɛ fɔ se a fɔ cogo la mun bɛ mun b'a to Maliyɛnw bɛ faamuyali kɛ, parce que si tɛ nkalon na. O i mana kuma min ka di e mana nkalon tigɛ ka mɔgɔw diyaɲa kuma f'u ye, o après, ça va donner quoi? Ça ne donnera rien. On veut aider, on veut aider. An bɛna an ka baara kɛ. Daniel Bachili, il y a quelqu'un qui est là, qui est en train de fatiguer un de nos abonnés là. Est-ce que vous ne pouvez pas vous occuper de la personne? Moi, j'ai déjà banni à peu près 5 personnes, 5 à 6 personnes. Donc, ne perdez pas le temps, il faut bannir. Si vous êtes là, hein, vous pouvez en même temps, je ne sais pas, peut-être que vous n'êtes pas sur Facebook, voilà pourquoi. Hein, si vous pouvez vous départager, un va sur Facebook et puis l'autre va rester sur Telegram. Parce que je vois, il y a un de mes abonnés qui se bat avec quelqu'un qui est en train de. Hein? Donc, attendez, on va continuer. Donnez-moi une seconde là. On t'a yo. Donnez-moi une seconde. Voilà. Voilà. Ameko Noya. Voilà. Donc, on est 600. Voilà. Ça, c'est très facile. Nous, on est là pour aider, on est là pour informer. Ni minnu nana k'u b'a kɛ dɔgɔyama ni nɛni ye, donc ah, bon, peut-être taa yɔrɔ wɛrɛ b'o la, u bɛ se k'u ka kibaruya sɔrɔ yɔrɔ min na, parce que i tɛ se ka na yan ka na mɔgɔw dɔgɔya k'an b'i to yen, o tɛ se ka kɛ o. Donc n'i y'o kɛ dɔrɔn, an bɛ sira d'i ma quoi, i ka taa yɔrɔ wɛrɛ. Voilà. Donc mɔgɔ caman bɛ yen, an y'olu labila, hein. N ye mɔgɔ caman labila bi, u bɛ se ka taa filɛli kɛ yɔrɔ wɛrɛ, parce que ne b'u bloquer cogo min na, fo ka taa diɲɛ wuli, u tɛ se ka na tuguni ne ka direct kan, parce que Facebook b'o possibilité di, fo ka taa diɲɛ wuli, tant que ni ne m'o accepter, u tɛ se ka na tuguni. Alors donc, ni mun t'a fɛ qu'on le bannisse, si celui qui veut être banni, tant pis. Donc n bɛ segin a kan, nin tɛ ne ka fɛn ɲinini, Ala fana ni n seere. C'est Daniel qui m'a appelé ko il y a des opérateurs économiques maliens qui l'ont contacté à travers une personne k'u b'a fɛ ko n ka conférence de presse kɛ ka se ka article 31 ka n da maga la ka ɲɛ. Mais fɛn dɔ de don, puisque gouvernement ka avant projet de don, donc an b'u ɲininka fɔlɔ n'a bɛ bɛn u ma an k'an da maga la, puisque c'est un avant projet. N'u ko k'a bɛ bɛn u ma k'an k'an da maga la, bon, an yɛrɛ ye baara fitinin minnu kɛ, an ka direct minnu bɛ yan, donc an ka Kulubalikɛ, an bɛna ɲini a fɛ ale k'i cɛsiri ka baaraw kɛ ka ɲɛ. An bɛ se k'an ka vidéo fɛnɛ ni an b'a bila clé kan ka d'u ma. An bɛna lettre déposer, an bɛ clé bila kan, u bɛ se ka an ka intervention fɛnɛ lajɛ. Donc n'a bɛnn'u ma k'an bɛ se k'an da don a la, an b'an da don a la. N'u ko ko on n'est pas en mesure, on n'est pas compétent, on problème t'a la, an bɛ segin ka na ko a ma bɛn gouvernement ma, donc an tɛ se ka kɛ. O tɛ fɛn, c'est la loi, il faut respecter les institutions, c'est tout.